sigida 7 de be Yuwaru mara kɔnɔ lakana sabatilen tɛ yɔrɔ si fo n'a kɛra Yuwaru dugu kɔnɔna kelen pewu ye min kɛra sababu ye ka foroba cakɛyɔrɔ caman ba ɲɔngiri i n'a fɔ préfecture ani sous-préfecture bɛɛ lajɛlen fo ka taa se école bɛɛ lajɛlen datuguli ma ani ka dugu misɛnni 5 bɔɲɔngo jagoya k'u sigiyɔrɔw bila jaka jagoya minɛni togodaw la ka musow bila jagoya kisabudon na ani min ye cɛlakaw ye ka olu ka kurusi sendatigɛ denmisɛnninw ka farikolo ɲɛnajɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen sigirɛti min musique lamɛn i ka dɔn k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen lakɔndon don an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi a kɛra sababu ye fana ka Yuwaru sɔrɔda nasuguya bɛɛ lajɛlen lanagasi tɛnɛ mɔni baganmara ani jago nin si tɛ ka kɛ a kɛcogo la an bɛ don min i ko bi min ye taamadenw ye siran ani jɔrɔ nasuguya bɛɛ lajɛlen de bɛ ɲɔgɔn na ka da i ka dɔn k'a fɔ kulu marabafɛntigiw ka larolu banbaliw kan wa ala ka ni ci ko sɛbɛnfura dɔ yera i ka minan na Yuwaru mara kɔnɔ bi baɲumankɛtɔ caman de y'i yɛrɛ ta ka da i ka dɔn k'a fɔ u cakɛɲɔgɔnw welikuli banbali kan ni bɛɛ lajɛlen da bɛnbaa ma k'a fɔ ko min ye cɛfini tabaw ye ko olu ka wilikajɔ bonyanen don ni o ye monte en puissance ye a kɔni dugumajɛ fɔlɔ an fɛ yan nɔ Yuwaru kɔnɔ VOA Bambara tɔgɔ la Burjo Bokum ka laseli don ka bɔ Yuwaru.